Ciao a tutti e bentrovati. Bi amina ese ka quizi dɔwɛrɛ kɛ panode danshe kan sabula quizi ta ni ka segi nafa ka bon kosɛbɛ. Il si è raffigurato preannuncia una salita da percorrere con marcia adeguatamente bassa. Akoko nin panuni ko a bɛ kɔti yɛlɛnyɔrɔ de yira kuwa. Ya kɔti yɛlɛnyɔrɔ yɔrɔ min b'a la ni i kan ka continue ni pano ni vitesse jiginnen ye kuwa. C'est-à-dire a bɛ kɔti yɛlɛnyɔrɔ yira yɔrɔ min na i kan ka vitesse diminuer è falso. Il segno raffigurato preannuncia che una carreggiata a senso unico diventa a doppio senso di circolazione. Akoko ni panuni ko a b'a yira k'a fɔ ko sira min bɛ ni sanji kelen don ko a bɛna kɛ sanji fila ye kuwa. È vero. Il segno raffigurato preannuncia una strettoia sulla destra della carreggiata. Akoko nin ko a bɛ sira dɔgɔyayɔrɔ yira min bɛ kɛ ka taa sira kinifɛ kote fɛ. È vero. Il segno raffigurato preannuncia un pericolo che, in caso di forte vento laterale, è maggiore per i veicoli che transportano rimorchi. Akoko nin panuni ko a b'a yira kuwa ko ni fɔɲɔ fanga ka bon ko a danger fanga ka bon bolimafɛntigiw ka minnu bɛ n'u bɛ remorque sama u nɔfɛ. È vero. Il segno raffigurato preannuncia una serie di curve pericolose, di cui la prima a destra. Donc akoko nin panuni ko a bɛ sira kurubɔ yɔrɔ yira kuwa. Ya ko a bɛ sira kurubɔ yɔrɔw yira. Kurubɔ yɔrɔ min bɛ nin nɔ ni fɔlɔ ni o bɛ i kini bolo fɛ. C'est-à-dire n'i y'a kalan français la i b'a faamuya ka ɲa. An ka kalan français la. Le panneau est représenté annoncer une succession de virages dangereux dont la première est à droite. Donc ale bɛ fɛ k'a fɔ yan ko c'est-à-dire kurubɔ yɔrɔ fila de don kuwa. Fɔlɔ bɛ ɲuman i kini fɛ. È falso parce que kelen de don. Peut-être an bɛna se o fila nin ma tagalen ɲɛfɛ. Il segno raffigurato richiede di moderare la velocità incrociando un altro veicolo. Akoko nin panuni ko a b'a ɲini fɛ ka dɔ b'i ka vitesse la ni bolimafɛntigi wɛrɛ bɛ kunbɛn. È vero. Il segno raffigurato preannuncia la presenza di macchine sgombera neve in azione. Akoko nin panuni b'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn min bɛ yen ni a bɛ neige ya n'a bɛ neige déplacer ka bɔ sira fɛ kuwa. Donc a b'a yira ko o bɛ sira kan kuwa. È falso. Il segno raffigurato vieta il sorpasso se posto sulla strada di accesso ad un'area portuale. Akoko ni panuni ko a bɛ dépasseli kɛ i bali dépasseli la kuwa. A bɛ interdit ka dépasseli kɛ ko n'a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min b'a la n'a bɛ datugu ka dayɛlɛ kuwa. È falso. Il segno raffigurato posto su una strada a doppio senso di circolazione impone di portarsi su parte sinistra della carreggiata per affrontare meglio la curva. Donc akoko nin pano tɔgɔ nin ko n'a bɛ sira kan sira min bɛ ni descente do c'est-à-dire sanji dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin. Donc ko a bɛ kɛ sababu ye k'i obligé k'i ka i déplacer ka taga sira numanfɛ kote fɛ quoi pour que i ka kurubɔ nin affronter ka ɲa. È falso. In presenza del segno raffigurato è necessario moderare la velocità ed evitare brusche accelerazioni in caso di ghiaccio. Donc akoko nin panneau yɔrɔ la k'i obligé len don ka dɔ bɔ i ka vitesse la ani ka inviter ka to ka accélérer quoi. Ka girin ka accélérer. È vero. Parce que nin yɔrɔ in na sira bɛ glisser quoi. Donc ni glace b'a kan yɔrɔ ni i tora ka accélérer cogo dɔ la i jɔli ko bɛ kɛ baara ye. Quindi è vero. Il segno raffigurato preannuncia una salita pericolosa. Akoko nin panuni ko a bɛ kɔti yɔrɔ de yira min bɛ ni a danger ka bon. È falso parce que nin bɛ disher sa de yira mun ye jigijigi ye quoi.
In presenza del segnale raffigurato è possibile attraversare i binari nel caso siano sbarrati da cavaletti a strisce bianco e rosse. Donc a ko ko ni pano in yɔrɔ la ko i bɛ se ka tɛrɛntɛmɛ sira k'i bɛ se k'a tigɛ ko ni a y'a sɔrɔ ko ni a baaralen don cavaletti u bɛ fɛngɛ min bɛ yen nɔ misala n'u bɛ baara la yɔrɔ dɔ la u bɛ pano dɔ sigi dugu ma pano a jamijan dɔ i y'a ji wuruji b'a kan ni jɛman pour que k'a yira ko sira in tɛ bɔ baarakɛlaw b'o ɲɔgɔnna min sigi donc a ko ni o sigilen don sira kan ko i bɛ se ka tɛmɛ ko n'o sigilen don tɛrɛntɛmɛ sira kan ko tɛrɛntɛmɛ sira yɔrɔ la ko ça veut dire que i bɛ se ka tɛmɛ è falso. In presenza del segnale raffigurato su una strada a doppio senso di circolazione con due sole corsie si deve circolare il più possibile vicino al margine destra. Donc a ko ko ni pano in yɔrɔ la ko ni sira ye descente ye dɔ bɛ taa et puis dɔ bɛ segin k'i kan ka boli sira kinifɛ côté fɛ k'i kan k'i magara sira kinifɛ côté la dɔɔni è vero parce que ni bɛ ka boli ni mɔgɔ bɛ kunbɛn i ka visibilité réduilen don donc c'est mieux i k'i mabɔ sira camancɛ la ni yɔrɔ la quindi è vero. Il segnale raffigurato preannuncia un'area di sosta per autobus. A ko nin bɛ yɔrɔ de yira min bɛ ni a dabɔlen don bisitigiw gare yɔrɔ ma è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. A ko nin ye panneau de prescription è falso parce que an y'a fɔ n ko panneau de prescription ye panneau de interdiction ani priorité ani panneau d'obligatoire olu saba olu de panneau de prescription nin dun ye panneau de danger quindi è falso. In presenza del segnale raffigurato è necessario moderare la velocità per mantenere il controllo del veicolo. A ko ni panneau in yɔrɔ la ko i wajibilen don ko ka dɔ bɔ i ka vitesse la pour que i ka se ka mobili i ka se ka contrôler total ka i bolo c'est-à-dire n'i bɛ ni panneau in yɔrɔ la ko i obligelen don ko ka dɔ bɔ i ka vitesse la pour que mobili contrôler totali o ka to i bolo. È vero. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada con banchina pericolosa. A ko nin bɛ sira yɔrɔ yira min bɛ yen nɔ ni banchina ni n'a dansi ka bɔ banchina ye sira kɛrɛfɛ côté de ye sira kɛrɛfɛ ka damina terrain min bɛ sira kinin fɛ terrain min bɛ ka taa sira kinifɛ yɔrɔ la sira laban yɔrɔ la terrain jɔlen min bɛ o kɔfɛ yɔrɔ de ye banchina donc ko a b'a yira ko o canen don è vero. Il segnale raffigurato indica di disporsi su due file. Donc a ko nin b'a yira ko i kan ka i tila ka taga sira fan fila bɛɛ fɛ a y'a fɔ ten o cogo la a bɛ mɔgɔ layɛlɛ mais a y'a fɔ ten nɔ donc ko a b'a ɲini fɛ i k'i fila c'est-à-dire i ka fara ka taga sira fila bɛɛ fɛ komi n'a fɔ ni sira kɛra fila ye i ka fara ka taga fila bɛɛ fɛ. Falso. La figura rappresenta un segnale di pericolo. A ko ni gianni ko aveva panneau de danger dɔ de yira. È vero. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada che è bene percorrere con il pedale della frizione abbassato. Donc a ko ni panneau ni ko a bɛ sira yɔrɔ yira sira yɔrɔ min bɛ yen nɔ ko a ka fisa k'i ka boli ni i ka friction ni o minɛnen c'est-à-dire friction bi permettre de i ka to ka cambio kɛ i ka to ka vitesse falen donc ni yɔrɔ in na k'i kan k'i se to friction kan è falso. Il segnale raffigurato preannuncia il pericolo di caduta di massa da destra. Donc a ko ni panneau ni ko a bɛ kaba
bili quoi ka bɔ kulu kan ya kaba bili ka bɔ kulu kan ikini bolo fɛ ko a bɛ o de yira è vero. Il segnale raffigurato indica la fine del doppio senso di circolazione. Ako nin b'a yira k'a fɔ ko sira sansi fila de kun don donc ko a b'o laban yɔrɔ yira quoi è falso. Il segnale raffigurato preannuncia un confluenza da sinistra. Donc a ko ko ni k'a bɛ confluenza de yira comme ni taara an ka pano tɛmɛnenw na an kumana mun de ye confluenza ye nin tɛ confluenza yira è falso. Il segnale raffigurato preannuncia l'incrocio con una linea tranviaria. Donc a ko ko nin b'a yira ko a bɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ de yira yɔrɔ min bɛ yen ni i ni tramu sira de bɛ kunbɛn quoi. Ya è falso. Il segnale raffigurato richiede di moderare la velocità per potersi arrestare in caso di ostacolo improvviso. Donc a ko nin pano ni ko a b'a ɲini fɛ ko i ka dɔ bɔ i ka vitesse la quoi. Nka ni sira kunbala yɔrɔ bɛnna min bɛ ni a danger ka bon i ka se ka i jɔ quoi. È vero. Il segnale raffigurato preannuncia lo sbocco della strada sull'argine di un canale. Donc a ko ko ni a b'a yira k'a fɔ sira bɛ taa laban ni canal dɔ de ye. Canal i n'a fɔ kɔ ou bien i n'a fɔ an b'a fɔ ba kɔbolo quoi. Donc ko a bɛ o indiquer effectivement nin b'o yira parce que sira bɛ taa laban ji bɛ yɔrɔ min na donc k'i tension sɔnna i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ ji kɔnɔ quindi è vero. Il segnale raffigurato preannuncia la presenza di corsieri servibili. Donc a ko ko ni pano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko corsieri servibili b'i ɲɛfɛ komi n'a fɔ an ka video tɛmɛnenw fɛnɛ na an y'o fɔ corsieri servibili mun de don voie de don voie minnu bɛ yen nɔ irreversible voie de don mun bɛ n'u bɛ to ka verser quoi, c'est à dire voie tɔgɔ ninnu u bɛ taa u bɛ segin quoi. Ni i bɛ ka boli voie min fɛ ni a kɛra jaune ye a bɛ flèche bila ka taa côté min na i kan k'i déplacer ka taga parce que mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o voie fɛ donc voie in b'o de ye quoi. A ko ko nin pano in b'o de yira è falso. Il segnale raffigurato preannuncia la possibilità di sbandamento per forte vento laterale. A ko ko nin pano ni ko a bɛ a yira quoi ko a bɛ se ka kɛ ni foɲɔ fanga ka bon quoi ko mobili ka dafirili quoi ko a b'o yira quoi. Falso parce que ni nin bɛ glisser dɔrɔn de yira a t'o yira o fɛnɛ pano o b'a dan ma. In presenza del segnale raffigurato è vietato il sorpasso su tratto in salita se la strada è a doppio senso di circolazione con due sole corsie. Donc a ko ko ni pano ni ko a b'i bali quoi ya a b'i bali ka bɔ dépassement mɔ sira yɛlɛn yɔrɔ la quoi ko n'a y'a sɔrɔ sira ye voie fila ye quoi voie fila dɔrɔn don et puis sansi ninnu bɛ taa u bɛ segin quoi voie fila don et puis voie ninnu u bɛ taa ka segin ça veut dire que sansi ɲigi tɛ quoi i ni bolima wɛrɛ fɛn wɛrɛ tigi bɛ se ka kunbɛn donc ko ni o cas de don k'i balilen don ka dépassement kɛ quoi. È vero. Il segnale raffigurato è posto nelle immediate vicinanze del binario. Donc a ko ko ni pano ni ko a bɛ kɛ binari yɛrɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ la quoi, c'est à dire distance tɛ ani binari cɛ quoi. È vero. Binari ni o ye tɛrɛntɛmɛ sira ye quoi. Donc an ka taa a corriger. Voilà. A banna yan nɔ demandew bɛɛ filɛ nin ye. Voilà, ni ala sɔnna ma an b'a essayer ka tila ka na ni quiz wɔɔrɔ ye quoi parce que an ka laɲini ye ka quiz kɛ ka caya parce que pour que i ka bɔ demandew bɛɛ kan faut que i ka quiz camanba kɛ quoi. O de kama an b'a laɲini sisan k'an fanga di quiz ma ka quiz répéter ka répéter quoi. Donc aw k'an bɛn video natɔ. Wassalam.